Alhamdulillah ka ala fo ka tanu ka wale ɲuman dɔ ka sɔli kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan Muhamadu ko don ana sodenw sanumanw ana ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka se kiyama jɔ don ma ya rabbi ala ka ne ni aw ye o jamakulu sanuman in fɛ ka foli lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn ɲɛma dalen no an na nin wagati na ka ladɔnniya ka fɔ ka sanga ni Imam Ali karamallahu wajahahu ale ka bangeli nisɔndiyaw hukumu kɔnɔna la an bɛ jamukan kɛrɛkɛrɛnlen sigi aw ye ka se ka kuma Imam Ali kan o hukumu kɔnɔna la an n'an karamɔgɔlaka min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi o de ye Ustaz Abubakar Sidibe yan'o cɛ an bɛ kuma d'a ma a ka foli kɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen na Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dakuruɲɛ fila foli an lajɛbagaw ye. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi at-tahirin wa sahabatihi ghurril mayamin wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Ami ala fo ka ala barkada ka ala waliɲuman dɔn ka sinzini ala tɔgɔ barkama ye ala min ye kow daminɛ n'ale de bɛ kow laban kisi ni nɛɛma caman ɲin'a fɛ k'o kɛ an kuntigi Muhamadu kan a n'a somɔgɔ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani maa o maa y'a sen da o sen nɔ na ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taga se diɲɛ wuli ma ala ka an yɛrɛ ye o jamacɛ la o kɔfɛ Seyida Nura an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ fo ni silamɛya foli ye ani badenya foli ni kelenya foli n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ka foli lase maa o maa n'o ɲɛ jɔlen don an na nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɔrɔ surunna ani yɔrɔ janna an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛna minnu fɔ ala ka an bɛɛ sababa ma kirana somɔgɔw kama sɔli ala rasuli wa sallim an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ni folikan sanuman in na baro daminɛ la an y'a fɔ k'an bɛna kuma Imam Ali kan Usayi e bɛ se ka mun fɔ an ye Imam Ali kan Imam Ali yɛrɛ ye jɔn ye? Alhamdulillah Seyida Nura i ka o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n'i ko Imam Ali ye jɔn ye ni mɔgɔ min bɛ Imam Ali yɛrɛ dɔn i b'i sigi k'i miiri i bɛ question in jaabi daminɛ yɔrɔ jumɛn ka taa laban yɔrɔ jumɛn parce que cɛ dɔw bɛ yen n'i ko olu ye jɔn ye dɔrɔn bonya o bonya kan ka fɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ kan ka fɔ olu ma Allahu akbar fusamantiya o fusamantiya kan ka fɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ kan ka fɔ olu ma bon ala ye Imam Ali kɛ o cɛ belebele dɔ de komi i y'a fɔ cogoya min na an filɛ kalo min kɔnɔ n'o ye arajaba kalo ye ala sɔnna ale ka bange ka bɛn ni kalo in de ma arajaba a tile 13 Imam Ali a fa ye Abu Talibi ye o ye fɛn dɔnnen ye ka ban a ba tɔgɔ ye Fatimatu bintu Asad mɔgɔw y'o mɛn a ka ca Imam Ali ale de lamɔna alakira bolo kisi ani nɛɛma b'a ma sallallahu alaihi wasallam Imam Ali a bangena Magan o dogonen tɛ histoire la ka fara o bɛɛ kan bɛnkɛlen don a ka histoire kɔnɔ ale bange yɔrɔ bɛnna alikaba yɛrɛ kɔnɔna ma Allahu akbar tuma o bonya minnu bɛ Ali bolo lakali t'a ban nka an bɛna Imam Ali yɛrɛ ɲininka Ali e yɛrɛ ye jɔn ye mɔgɔ ka ɲi i yɛrɛ da kuma dɔw la o ye tiɲɛ Imam Ali a delila ka dakurunya fila fɔ maabaw laada y'o ye u t'u si bɛɛ kɛ k'u yɛrɛ fɛ mɔgɔw ye mais n'u ko don min na k'u bɛ dɔɔnin fɔ wagati kelen-kelen u bɛ wasa kɛ i b'a sɔrɔ o kuma ninnu fana bɛ fɔ kun dɔw de nɔfɛ fɛnɛ k'u yɛrɛ valeur jira tɛ Imam Ali n'i ye kitabu kɔnɔna lajɛ i n'a fɔ an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Abbas Mahmoudin al-Aqad a ka kitabu dɔ bɛ yen ko Majmu'atul Abqariyat al-Islamiyya a bɛ kira d'i ma ka Abubakar Umar Usman Ali Khalid ibn al-Walid tuma Ali ka kuma lakalitɔ a bɛ na ni kasida dɔ ye o ye Ali ka kasida ye kɔfɛ n'i ye kitabu wɛrɛ lajɛ a fɔ min ma ko al-fitnatu bayna sahaba li fadilati Sheikh Muhammad Hassan a b'o kelen kɔnɔ ka taa se Diwanul Imam Ali li Dr Ahmad nin kuma in bɛ nin kitabu fɔlen ninnu bɛɛ kɔnɔ don dɔ Ali y'a jɔ sahabaw de ɲɛfɛ a bɛ ka kuma a y'o fɔ dakurunya fila min na n'i y'o lamɛn i bɛ fɛn caman faamu Ali yɛrɛ la o kɔnɔna na Ali kumatɔ sahabaw ɲɛfɛ nin don a kun kɔrɔtalen a wasolen a ko Muhammadun nabiyyu akhi wa sihri wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ami
a ko n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ bonya ni yɛrɛ ye ne y'ale bonyani ni yɛrɛ o yɔrɔw bɛ yen ni mɔgɔ bɛ bonya ni mɔgɔ wɛrɛ fana ye ne bonyani ni mɔgɔ wɛrɛw ye o yɔrɔw fana bɛ yen a y'a bɛɛ fɔ nin kuma in kɔnɔ n'i y'a lamɛn i bɛna faamu a ko kira min n'an bɛɛ tugunnen don a kɔ kira min cira diɲɛ laban na an bɛɛ ma n'o de y'an bɛɛ kanda a ko o ye ne Ali balimakɛ de Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko o ye n balimakɛ de o la maa tɛ se ka balimako waso kɛ ne Ali la a ko dama tɛ wa sihiri wa n burankɛ fana don a denmuso furulen don ne ma o la maa tɛ se ka buranko waso kɛ ne Ali la a ko wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ami Hamza min n'an bɛɛ b'a tɔgɔ fɔ ko seyidusuw ɲɛmɔgɔ don min fatura n'a fagara Uhudu kɛlɛ la a ko Hamza in n'aw hakili b'o la bonya ni kɔrɔta min b'o kan o Hamza in ye ne benɔgɔkɛ de o la maa tɛ se ka benɔgɔ kɛ ko waso kɛ ne Ali la a ko dama tɛ wa Ja'farun alladhi yumsi wa yudhi yatiru ma'al malaikati ibn ummi a ko Ja'far min fana fagara ghazwatu Mu'ta la ni kira ko Ala ye kaman k'ala a bɛ pan alijinɛ kɔnɔ cogo min ka d'a ye o bonya dira Ja'far min ma a kana ɲinɛ dɛ o ye ne baden de a ko dama tɛ wa bintu Muhammadin sakani wa irsi mashubun lahmuha bidami wa lahmi a ko kira denmuso o ye ne Ali kundogo yɔrɔ ye o ye ne basigi yɔrɔ ye o ye n furumuso de n ka sotigi muso don o la ni maa kan ka muso ko waso kɛ i b'o kɛ maa wɛrɛ de la o tɛ se ka kɛ ne Ali la kira min ka fisa ni danfɛn bɛɛ ye o denmuso de bɛ ne kunna ne joli ni a joli ɲagaminen don ɲɔgɔn na kira y'a di ma a ko dama tɛ wa sibtɔ ahmadin yajuzu li sha'iri ma la yajuzu li ghayrihi wa sibtɔ ahmadin waladaya minha fa ayyukum lahu sahamun ka sahami a ko dama tɛ dɛ kira mɔden fila n'o ye Al-Hasan wal Husainu kira ko olu ma ko sayyida shababi ahli janna k'olu de ye alijinɛ funukɛni bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye o fɔra cɛ fila min ma olu ye ne den de ye n wolodenw don wa n den gansaw tɛ dɛ minha o den ninnu fana ma bɔ muso gansan na dɛ o den ninnu bɔra kira denmuso in de la Fatimatu Zahra alayha salam tuma Ali ko sahaba musa fa ayyukum lahu sahamun ka sahami aw jɔn bɛ yen ko ɲiyɔrɔ b'o bolo n'o ka bon i n'a fɔ ne Ali ɲiyɔrɔ o tɛ bon sisan a ye nin fɛn o fɛn fɔ i b'a sɔrɔ a ye mɔgɔ dɔ de fɔ o ye n karisa ye o ye n karisa ye o ye n karisa ye bon dɔ bɛ se k'a fɔ bon Ali yɛrɛ ka kumaw la a ko de ko cɛ kan ka waso n'a yɛrɛ ye mais nin bɛɛ ye karisa Ali yɛrɛ y'o dɔn o de la a ma sɔn ka kuma jɔ a ye dɔ fara a kan a ko sisan n'an nana silamɛya ko la jogo ko la lamɔ ko ni ladabu ko ni Ala dɔn na sabaqtukum ila al-islami turran saghiran ma balagtu awana hulmi a ko diinɛ min n'an bɛɛ bɛ k'an kunkɔrɔta n'a ye bi cɛ ti aw cɛ la cɛ min y'o diinɛ in baara daminɛ ni ɲɛ cɛ ti aw cɛ la cɛ min donna o diinɛ in na ni ɲɛ sabaqtukum ila al-islami turran ne de y'aw bɛɛ kɔn diinɛ in kɔnɔ donni bon o dun ye wulibali ye fɛnɛ cɛ foyi tɛ sahabaw cɛ la k'i tubira ale ɲɛ mais mɔgɔ minnu bɛ yen ni Ali ka fadɔyilu man d'u ye pour que ko ɲɛma dogo i b'a sɔrɔ an ka duguma ibtidaiya ninnu na sira minnu bɛna n'u bɛna maa fɔlɔ tubilenw fɔ o b'a fɔ ko musow cɛla maa fɔlɔ min tubila Khadija cɛw cɛla maa fɔlɔ min tubila Abubakar denmisɛnninw cɛla maa fɔlɔ min tubila Ali mais i bɛ ɲininkali kɛ o tuma mɔgɔ ye siya joli ye sisan cɛ ni muso kɛ Bakar wal Unfa mɔgɔ ye cɛ ani muso de donc musow bɛɛ cɛla ni min fɔlɔ tubira n'o ye Khadija ye baasi t'a la o faamuna bon sisan cɛ bɛɛ de tun kan ka fara ɲɔgɔn kan min tubira olu cɛ la ka sɔrɔ k'o ta o kɛra denmisɛnnin o kɛra maakɔrɔba ye cɛ kɔni tun man ka tila fila ye bilen wala mais o ma gɛlɛya kama a b'a fɔ cɛw cɛla Abubakar al-awwal denmisɛnninw cɛla Aliyun al-awwal cɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan mɔgɔ fɔlɔ min tubira kɛra bolo o de ye Ali ye cɛ tɛ yen min kɔnna yan kumatɔ filɛ nin ye nin don sahaba tɛ yen min sera k'a sɔsɔ sabaqtukum ila al-islami turran cɛ bɛ aw cɛla a bɛɛ ne y'aw bɛɛ kɔn silamɛya tuma o fadɔyilu ni o bonya Ala y'o di Ali ma a ko k'o dama tɛ dɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen aw cɛla olu tubira ka don silamɛya la o y'a sɔrɔ muso b'u fɛ den b'u fɛ u kɔlɛtigiyara mais ne ta kɛra sɔgiran fitini n jurumun tan
rufi al-qalamu an thalathatin kiramo fo ko bigi korotalen ka be ma sabaka demsen bala ani sobigi hatta yahtalima ko demsen sentala jurumunti demsen na ko faga ta baliguya tuma ali ko ne tubira jurumuntane صغيرا فتينيدو ما بلغت اوانا حلم واسر ما سبالغو يا واتي تما نيني غوني ما فنغا تبيراي تبي تشو فناني انتاتيكلي اقول كفزاكو انا البطل الذي لم تنكروه ليوم كريهه وليوم السلم اقول علي كلتش فارندي لم تنكروه اتسكو كما ينغرا بندوم ليوم كريهة نكال جلن بيدومي نجورو دونيدو وليوم السلمي واني حكلي سيغني باسيغي بيدومي وباركا نغا تشوغو من نجورو فنان دونيدولا أفلابي الله نكال بي أبفو علي ناصرو كالتي دينة كما أبفو علي وكما نيه تشفارن دي أببي من دو أتسيكا نجورو نغاري جليادو أني نغيادو أقول دمته وأوجب لي ولايته عليكم رسول الله يوم غدير خمي أقول كرا فنوي أكان يمغويا جاغويا أوكا ني علي غدير خمي دو إسوار دوني كرا دي صحابة وليكو أي نايا كافو صحابة بيكو من كنت مولاه فعلي مولاه nimi sona ma ko ne kira yi nyemɔgɔ ye I ka dɔn ali fana yi nyemɔgɔ ye tuma ko kira yi aka nyemɔgɔya ko kuma jagoya aw ka ne ye ko n'ale kɛra maa min nyemɔgɔ ye ko ne ali fana y'o nyemɔgɔ ye ni ne tɛ o fɔra aw jɔn ma ya o tɛ mais I bi kabakoya nye ne hadifa min fɔ sa man kuntu maulahu fa aliyun maulahu ni kira somɔgɔw jugu ye ni bosoni daminɛ o sigilen hinɛ b'i minɛ o bi mawla ta ka don n'a ye kɔrɔn fɛ ka don n'a ye tilebi fɛ ka don n'a ye bani ni baba ko kelima kɔrɔ ka ca dɛ a bɛ se ka jɛ ɲɔgɔn fɔ dɛ a bɛ se ka teri fɔ dɛ a bɛ se ka kanu ɲɔgɔn fɔ dɛ ka bɔ o bɛɛ la ka na ko mawla yɛrɛ kelima ko kelima kɔrɔ kelen t'a la ko fɛn dɔw bɛ arabukan na f'o ma al adidadu ko a bɛ adidadu kɔrɔ de i b'a sɔrɔ kelima kelen dɔw bɛ yen o bi kɔrɔ fɔ ka tila k'a sina fɔ misaliya n'i ko arabukan na sa alijawunu a fɔ fɛn jɛma ma a fɔ fɛn finma ma alijawunu a fɔ yele ma a fɔ dibi ma o n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ arabukan na f'o ma al adidadu bon ko alimawula sisan k'a bɛ se ka jɔn ta a bɛ se ka jɔn makɛ ta mɔgɔ min ye nɛɛma kɛ mɔgɔ ye a bɛ se k'o ta nɛɛma kɛra mɔgɔ min fana k'a bɛ se k'o ta bon ko fɛn min bɛ ta ko mɔgɔ bɛ se ka i sinsin kelen kan o la piriti parata donna ye a ma bɔ yɔrɔ sɔrɔ bon an ka na hakili ni kodɔn ni kɛnɛ kan kira ko de man kuntu maulahu I bɛna mun fɔ kira ta la sa ni kɔni ye kɔrɔ min di o la o de bɛ di ali ma e bɛ sɔn k'a fɔ cogo di ko kira ko man kuntu maulahu ni ne kira kɛra mɔgɔ min ka jɔn ye e bɛ sɔn k'o fɔ kira ma jamais man kuntu maulahu ni ne kɛra maa min ka nɛɛma sɔnbaga ye e bɛ sɔn k'o fɔ kira ma e ka nɛɛma de bɛ kira bolo o tuma ni bonya o bonya sɔrɔla kira ka maulahu in na I b'o de di ali ta ma o kelen minnu yɔrɔ foyi t'a la tuma ali y'o de fɔ yan ko kira ye n ka ɲɛmɔgɔya jagoya aw kan gadiru khumidu ko n'ale kira kɛra maa o maa ɲɛmɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko ne ali fana y'o ɲɛmɔgɔ ye tuma nin fɔra ne de ma sahaba bɛɛ cɛla nin ma fɔ cɛ wɛrɛ ma nin ma fɔ muso wɛrɛ ma ni ne tɛ o tuma jɔn de bɛ aw cɛla k'o jɔyɔrɔ bɛ i n'a fɔ ne jɔyɔrɔ k'o ka bonya bɛ i n'a fɔ ne ka bonya n y'aw bɛɛ kɔn silamɛya la n ka surun kira la n'aw bɛɛ jɔn bɛ aw cɛla i n'a fɔ ne tuma o mɔgɔ tɛ yen tuma n ye nin lajɛ n'i donna arabu dɔnkili kɔnɔna na u ye nin sɛbɛn baharu min na u b'a fɔ a ma ko baharu alwafir ale tun bɛ siiro dɔn n'a y'a ton fɛnɛ i bɛ sɔn ni ye mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun mufa'alatun mufa'alatun fa'ulun anw mankan man di sinon ni ye n kan fili ni nin ye sisan i sigilen i bɛ kabakoya est-ce que i y'a faamu voilà o y'o yɔrɔ ye dakuruɲɛ kelen ale ye jɔn ye kuma surunman na aw ka waati ka surun n y'a kanu dɔrɔn k'a ka nin kasida in di k'o kɛ k'a jaabi n'Ala sɔnna Ala sago i sago Ala k'a faamu a diyara i ni baraji faamuyali caman sɔrɔla nin na an mana b'o la ɲininkali filanan ye min ye i bɛ se ka fusamanciya jumɛn fɔ an ɲɛna Ali kan hadisaw la n'Ala sɔnna Seyda Nura ga o ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ Ali ka fadɔilu hadisaw la kuncili t'o fana ban
ni kira ka man kuntu maulahu fi sisan aywa ka taa se kira ka hadisa wɛrɛ bɛ yen alayhi salatu wassalam kira b'a fɔ o la ko aliyun minni wa ana min aliyin ne ali bɔra ne la o dama tɛ ne yɛrɛ fana bɔra ali la hali sini nin kuma in ma se ka walawala k'a ban ali bɔra ne la kuma dɔ la an b'o faamu teliya la parce que an yɛrɛ fɛ yan laada la i kɔrɔkɛ den i b'a fɔ o ma i den i dɔgɔkɛ den i b'a fɔ o ma i den nin bɔra ne la i b'o faamu mais ne yɛrɛ min bɛ sanfɛ ne fana bɔra a la nin kuma in ka girin dɛ a ma se ka walawala ka se a dan na donc o kuma kɔrɔ ye min ye bonya o bonya bɛ ne kira bolo ni kiraya tɛ a bɛɛ de bɛ ni ali ye kodɔn o kodɔn min ni kira la ni kiraya tigɛra k'a bɔ a la a tɔ bɛɛ de bɛ ali la c'est à dire ni kiraya jɔyɔrɔ tɛ dɔrɔn mɛlɛkɛ Jibrila jiginna ne kan o de bɛ ne ni ali cɛ sinon kana foyi ɲini ne la bilen i tɛ ne sɔrɔ ali aliyun minni wa ana min ali ali bɔra ne la n fana bɔra ali la nin fɔra ali de ma a n'a bɔnnaw bon n'i bɔra yen ala kira ka kuma wɛrɛ bɛ yen ni ye kitabu dɔ bɛ yen ko usdul ghaba n'i y'a lajɛ kira kɛlen ka Fatima di ali ma alayhi salam a ko Fatima ma k'i hakili sigi a ko laqad zawwajtuki aktharahum ilman wa awwalahum silman wa a'zamahum hilman a ko Fatima e man ka cɛ ko mɔnɛ kasi bilen ne ye n ka sahabaw bɛɛ de lajɛ k'i di cɛ ma cɛ min fɔlɔ silamɛyara u bɛɛ cɛ la e de dira o ma e man ka ɲɛbɔ cɛtigi wɛrɛ fɛ bilen a ko dama tɛ cɛ min ka dɔnni ka ca ka tɛmɛ sahaba tɔ bɛɛ kan ala dɔnni kira dɔnni diinɛ dɔnni maaya dɔnni cɛ min ka dɔnni ka ca ka tɛmɛ u bɛɛ kan n'i ta k'i kɛrɛnkɛrɛn k'i di o cɛ in de ma a ko dama tɛ dɛ maa kan ka ala deli ka bɛn cɛ ma cɛ min muɲunen don cɛ min sabalilen don cɛ min hakili ka bon wa sahabaw cɛla cɛ min ka muɲu n'a ka hakili ka bon ka tɛmɛ u bɛɛ kan n'i ta k'i di o de ma o la e man ka cɛ ko mɔnɛ kasi bilen kira ye nin de fɔ ali ma alayhi salam ni ye usdul ghaba lajɛ libni al-afiri i bɛ nin kuma in sɔrɔ yen seyida nura ka bɔ o bɛɛ la seereya dan ye mɔgɔ yɛrɛ dama ka seereya ye tuma dɔ la sanfɛ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ fɔ a duguma mɔgɔ ma mais minnu yɛrɛ bi etape kelen na olu yɛrɛ dama ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ma o tuma o de ye seereya dan ye n bɛ fɛ k'a bɔ sahabaw yɛrɛ cɛ la mɔgɔ dɔw sɔrɔla minnu ye seereya kumaw jɔ ka ali ka fusamantiya fɔ misaliyala n'i ye Tirmizi lajɛ kira ka sahaba dɔ bɛ yen ko Sa'idun al-Khudri a b'a fɔ Tirmizi kɔnɔ ako in kunna la na'rifu al-munafiqina bi bughdihim Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuma inga gida wala ho famiya ga ako aw mun ye kira ka sahabaw ye na mun fɛ ka nafigi dɔn ka mun ni nafigiw dɔn ni Ali kɔniyani a juguyali de kisi nɛma bɛ Ali kan n'an fɛ ka dɔn karisa ye tiɲɛtigi de ou bien nafigi don n'an y'an bɛɛ kana sigi fɛ baro la n'an ye Ali ko kuma la wuli an b'a lajɛ i bɛna min fɔ n'an y'a ye i bɛ ka Ali critiquer ka juguya yira an bɛ classer i b'a dɔn mɔgɔ kunkolo la n'i ka so dilan sa poubelle ɲamaminɛni tɛ kɛ yan bon ala ye kunkolo fana dilan c'est à dire côté dɔ de bɛ n'a fɔ poubelle quoi n'i tigɛra mɔgɔ minnu na i bɛ to k'olu classer o de yɔrɔnin na ye ni karisa tɔgɔ fɔra i bɛ sin k'a ye o bɛ kɛrɛfɛ quoi bon Sa'idul Khudri ko k'olu tun bɛ nafigiw dɔɔni min ye k'o ye Ali juguyali de ye u tun bɛ tiɲɛtigiw dɔɔni jumɛn ye o kuma Ali kanu u bɛ mumini lakikaw dɔɔni jumɛn ye Ali kanu bon i miiri dɔrɔn mɔgɔ min bɛ yen n'o kɛra i n'a fɔ balansi ka mumini tiɲɛ dɔn ka bɔ nafigi la est ce que o mɔgɔ yɛrɛ ye mɔgɔ gansan i bɛ se k'o tigi qualifier ka da hakɛ jumɛn na o kɔrɔ ye o tigi ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que jugement bɛ ka kɛ ni ala ko de o kɔrɔ o tigi ni kira bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que jugement bɛ ka kɛ ni kira tɔgɔ de tuma ko n'u bɛ fɛ ka nafigiw dɔn dɔrɔn u tun b'a dɔn ni min ye n'a fɔra karisa ti Ali fɛ dɔrɔn u b'a fɔ nin ye nafigi bon c'est vice versa salon ani ɲinan bɛɛ de ye kelen kira tile ani bi a bɛɛ de ye kelen fɛ bon nin ye
sahaba dɔ de ka kuma y'a sahaba ɲɔgɔn kan wa minnu bɛ yen n'an fana bɛnna bi tile ma an b'a fɔ ko anw bɛ nafigiw dɔ min ni Hayidaralakaw juguyali de Allahu akbar n'an ye karamɔgɔ dɔ ye min bɛ ka Hayidaralakaw critiquer dɔrɔn ka wo dɔ ɲini u ka kuma la an b'i classer kunkolo poubelle ni yɔrɔ an b'i ta k'i bila yen hali wulu tɛmɛtɔ ka fisa an bolo ka tɛmɛ i yelen kan wa i ti Ala fɛ i ti kira fɛ Ala yɛrɛ t'i fɛ kira t'i fɛ maa min parce que virus dɔ don n'a donna mɔgɔ la dɔrɔn kojuguba de don mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu tun bɛ kira juguya la salon san tɛmɛnenw na ani kira bɔnna o juguya la san tɛmɛnenw na o mɔgɔ kelenw de don olu de bɛ kira contre la bi fɛnɛ a n'a bɔnnaw kuma dɔw la i ka n'i da don u tulo kɔrɔ k'a fɔ ko boli o ka di u tulo la ka tɛmɛ i ka n'i da don u tulo kɔrɔ k'a fɔ Hayidara a dɔw ka hasidiya sera hakɛ ma n'i ye kuranɛ ta k'a di sirifiden ma ka sirifiden jɔ ka bolisɔnna n'a ka boli jɔ ka marifa d'u ma k'u ka mugu ci kelen na o bɛ bolisɔnna n'a ka boli to yen hasididenya kama o b'a ci sirifiden ka sɔrɔ alimamiw don karamɔgɔw don u k'o bɛ wajuli kɛ donc birifini dɔ de don u b'u dogo a kɔrɔ ka Ala ko yira ka sɔrɔ ni Ala ti fankelen fɛ dusukun man ɲi ka kuma surunya k'a d'i ma Ali ka bonya la sahabaw ko k'olu tun bɛ nafigiw dɔn ni Ali juguyali ye bon a bɛ ten kunun cogo min a bɛ ten bi fɛnɛ de kan'a bɔ ɲɔgɔn na fiyewu n'an bɔra yen n'i ko Ali ka fisamantiya Ali yɛrɛ y'a dɛn a ye fɛn dɔ fɔ n'i ye Sɔhihu Muslimi lajɛ parce que kabako yɛrɛ ye min ye tuma dɔ la u b'a fɔ siya mais nin bɛɛ y'an ka sunna kitabuw de mais an ka karamɔgɔw bɛ wajuli kɛ o da tɛ se nin si ma o bɛ tɛmɛ a kan Ali ka bangeni bi se o da tɛ s'a ma wa n'u bɛna Ali ka kuma dɔ fɔ o b'o kuma in fɔ o da tɛ se nin fɛn ninnu ma fɛn minnu bɛ Ali ka bonya jira n'i ye Muslimu lajɛ Ali kumana yen a ko wallazi falaqal habbata wa bara'a nasamata innahu la ahadu nabiyyil ummi alayhi salatu wassalamu ilayya alla yuhibbani illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiq ni ye Muslimu lajɛ kitabul imani babu hubbil ansari ni kuma in bɛ Ali ko ale kalina masala masa min ye sumankisɛ dan k'a daci i b'i ka kaba dan sɔgɔma i bɛ taa sɔrɔ a da pɛrɛnna a bɛ ka falen Ali ko masa min y'o kɛ n'o gindo b'a bolo o masa in ne Ali kalina o la o dama tɛ n galina masala fɛnɛ min ye ni dan k'a don an na Ala kira ka layidu kan de don k'a fɔ ne Ali ye ko Ali kana jɔrɔ dɛ n'i y'a ye maa o maa bɛ k'i kanu a dɔn o de ye mumini yɛrɛ ye minnu bɛ don alijinɛ na minnu bɛ Ala fɛ n'u bɛ kira fɛ mais kana jɔrɔ fɛn na kan'i tɔɔrɔ n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ k'i juguya ka wo ɲini i la k'i critiquer walima k'i dɔgɔya o kan'i tɔɔrɔ o ye nafigiw de ye nafigiw taamasiyɛn ye e Ali juguya ye muminiw fana taamasiyɛn ye e Ali kanu ani bɔnnaw kanu tuma nin ye Ali fɛnɛ ka kuma ye alayhi salam a ye min fɔ bon la n'i ko Ali ka fisamantiyaw hadisaw la an bɛ se k'a ta sa fo sini sɔgɔma a t'i ban ka taa se Ali yɛrɛ ye jɔyɔrɔba minnu fa silamɛya kɔnɔ waati ka dɔgɔ an m'an da don nin si la wagati ka dɔgɔ ayi telelabaara ye wagati ko de ye n'Ala sɔnna i ka kumakan laban ani i ka folikan laban i bɛ se k'o kɛ ayiwa o y'a bannen n'Ala sɔnna baasi t'a la alhamdulillah Seyida Nura an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ fo k'an karamɔgɔ fo a Seyidu Sherifu Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya o ɲɛna an ma dɛ an t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ kɛ pour que ka se k'u lawasa mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka sini kɛnɛya d'u ma ɲɛsinfa ye min ye Ala k'o faamu di an ma k'o sira taama an bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ fo yɔrɔ surunamɔgɔ ani yɔrɔ janamɔgɔ an ba min yɛrɛ bɛ nin ko organiser san o san a Seyida Tanti Jara Hayidara Tunkara an bɛ dugawu kɛ tanti ye a n'a balima tɔ bɛɛ min bɛ min na Fatumatu Zahra an ba Fatima Alimamul Husayinu tanti Aisha Alimamul Hasanu tanti Halima an bɛ dugawu kɛ ninnu bɛɛ ye Ala k'an bɛɛ dɛmɛ Ala k'an n'u fanga se o bɛ miliyɔn dɛmɛ ni boliboli minnu k'a la a ka bɔ hakili ma a da tɛ se k'a fɔ sinon i tɛ da la o da fɔ maa ye quoi n'a da fɔra i b'a fɔ ko est-ce que ko tiɲɛ don mais o b'u n'u ka Ala cɛ an b'a deli Ala fɛ Ala k'a don yira an na kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasuli waati banna pewu sinon
ali ka dakuru yan kelen bɛ yan komi an tun fɛ ka min tugun na o y'a ka kodɔn kumaw ye wagati banna n'Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ ayiwa siɲɛ wɛrɛ an bɛ kɛɲɛ a ma n'Ala sɔnna o la ka segin k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn de kun sigilen don ka an ɲɛmada na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔkan ma k'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛ sigida wɛrɛ ni Ala sɔnna